A ka sɔnnan donbagaw ye laɲini kisili wale teliman dɔ bila kubeda kɛrɛfɛ tɛnɛndon tile 4 kɔfɛ kiritigɛlaw kɛlen ka Donald Trump ka yɛrɛ makaran waleya lamɛn yasa a tɔgɔ bɛ se ka to jamana ɲɛmɔgɔya o kalafili sɛbɛnw kan. A ka nin yɛrɛ lafasa in bɛ sɔn a ka kojugukɛ kirin jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ nɔfɛ ka o gulon yani Amerique jamana ka kubeda ba ale ka se ka i da don nin ko la. Amerique jamana ka Cour suprême ka waleyaw ani a bɛna se ka teliya cogoya min na i da don nin ko la o bɛ se k'a yira ni Donald Trump ni a bɛna kiri ni waleya in kɔnɔ yani novembre kalo jamana ɲɛmɔgɔya o kalafili ɲɛ. Kumakan mun ye k'a fɔ ko Donald Trump a y'a fɔ don dɔ la OTAN mɔgɔw ye. NATO was busted until I came along. I said everybody's going to pay. They said, well, if we don't pay, are you still going to protect us? I said absolutely not. They couldn't believe the answer. K'ale bɛ kokɔrɔma doli kɛ Russie a ka se k'a sago kɛ OTAN jamana minnu tu u ka wari sara ko nin kɛra dusuma yirayira koba ye farajɛ la weekend tɛmɛnen na nka Washington républicains caman u mankan ma mɛn kosɛbɛ o mun kɛra jigiwaro ko ye.